لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلا يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل أمر منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها فترة أولئك هم الكفرة الفجرة وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في قلب من يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dengan Allah Subhanahu wa taala akan kisahkan tanah kajarama jaya kabar shikanala kajarama jaya kabar shikanala anaka adawatu kala jarina kajarama jaya kabar shikanala anaka marasa fauna kajarama jaya kabar shikanala femunu ni shikanaya akana kelebule tiakono amani ni alafe leni au alaka kala jarina yoroma jaya kan kishi kabar shikana toroma bari alay aramagulu ladikni ayat dari Quran Al-Quran. Aku ya ayuhan nas inna wa'dallahi al-haqq wa la ta'burannakum al-hayatid dunya wa la ya'burannakum billahi al-gharur inna syaitana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwan. Alam kepada Adam adama apa ni alai ledu ita awye kafaru alkiyama jodo besi ni alai ledu ita awye kafa jebe na wuli chungana apa da ledu ye chede ako kofe fala ta'burannakum al-hayatid dunya ako akana so jenne ma fitini ka awlega ka ko Allah subhanahu wa ta'ala lefe akana so jenna sala so jenna yoko chaduma jenna mumli ko ako akana so nuru ka manasa ka Allah subhanahu wa ta'ala lefe ako ina shaytan lakum aduwwun ako kada femi kana bani adam ade juwe fe foro mi me ni adam ade juwe femi me adam ade kulabura ni ki yoroma jaya ka ko ala ako de shaytani shaytan fe juwe atiye yela shaytan fe juwe abiye to wale de la ni be fera shaytan ye ibani ni yoro juwe ala ko na mundo ala ko na yoroma jaya muna ala ya plan muna kanga ke olu jine ko to lo kera kera de shaytan ye wala kama dina tsaka bara fata so iya nyadon ibe dina nyini ka nyado lo kera de so ka dina bara ala de so ke de mala ka barka do ala shaytan fe juwe atiye yela ga shaytan baraka no wala be ban adam de fi jela ba na dia jatumne femu kume ibe santange ka samu gange ikunda kibaro me to na kuma ta gaye ga bibina ibo de ye so ne kama do dara me dina ko jebe ka teriya jebe ka pa wa bando abaka sunya asunya to fana abaka teriya ka ta fere amfle 2023 la amina to sange ko na sasa 2024 iba so femu me amuru kabianga baraka fauna kabanga bulma fauna kata se fauna iba
sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛna mɔdɛli bɔ a la sisan min ka ɲi ka tɛmɛ min b'an bolo kan i b'a ye bɛɛ bɛ girin o kan n'o kɛra an bɛ ɲinɛ fɛn jumɛn kɔ ɛlɛ kaburu an bɛ ɲinɛ fɛn jumɛn kɔ ɛlɛ yɔrɔ bɛ akiri don laban an bɛna ɲinɛ don laban de kɔ sisan k'an ɲɛ jɔ o fɛn in na e ka baara bɛ kɛ fɛn jumɛn e b'i jija ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'o fɛn ɲɔgɔnna ɲini k'o san ko n'o kɛra k'i bɛ wele de ko sari an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ ala ka sari ye ala k'an jɛ diɲɛ sariya kan ala ka lahara sariya d'an ma ni maa min ye lahara sɔrɔ o tigi de kunna jara bari ala tɛ jɔn tɔɲɔ maa kelen kelen nana diɲɛ na dutɛrɛ fila bɛ ala y'a da i tɔgɔ la k'a bila lahara jɔn don kabini ma sa biriki minnu bɛ n'a bɛ bɔ dutɛrɛ fila in na i yɛrɛ de b'a baara kɛ yan nka kelen bɛ yen o bɛ san wari de la kelen bɛ yen o ye fu ye jinɛ bɛ yen n'o ye fu ye o de ye alijinɛ ye alijinɛ bɛ yen fu i tɛ dɔrɔn bɛ don a la i b'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni fɛn jumɛn ye o de y'i ka cɛsiri ani ka jija ani ka muɲu ani ka sabali ani ka ala subhanahu wa ta'ala batoli ala ka barikaw la o de bɛ alijinɛ sɔrɔ mɛ janɛnɛ o tɛ sɔrɔ f'i ka to san wɛrɛ la i bɛ taa wari de sara ka mobili ɲumanw san ka waso kɛ n'a ye ka sow jɔ k'a kɛ ala kuta yɔrɔ ye ka taa wari kɛ duga la k'a min ka maaw tɔɲɔ i bɛ wari de don o fɛn ninnu na o de bɛ taa kɛ ka dogi jɔ janɛmɛ dotɛrɛ na n'i sara don min i bɛ t'o de sɔrɔ ɲɛ nka alijinɛ ala y'o ta k'o d'a ma n'i ye kɔlɔsi ta san k'i sigi ka wele de la ilaha illallah la ilaha illallah mɛlɛkɛ dɔw fana bɛ yen n'i y'o fɔli daminɛ dɔrɔn olu b'u ka dɔtɔ wele daminɛ u b'u ka alijinɛ so jɔli daminɛ n'i ye layila bila yɔrɔ min u bɛ to wariw ni fɛnw bila k'u sigi o dugusajɛ n'i nana daminɛ tuguni u bɛ wuli u b'aw kɔntine ala de ye nin da bani adamadenw ye k'a d'a ma fu wari tɛ kɛ k'a san sanu tɛ kɛ k'a san i t'i kɔlɔbɛ kɔlɔbɛ foyi la k'a san ala bato dɔrɔn t'o f'i ye ko ala y'an bila fɛn min na a y'an da fɛn min kama o de ye wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun ala ko jinɛ ni adamadenw ye danfɛnw ta i yɛrɛ b'olu da kun dɔn nka jinɛ ani adamaden kasatan a ko i bɛ aw de da a ka ne ala bato ma uridu minkum min rizq wa ma uridu minkum an yut'im illa allaha huwa ar-razzaqu dhu quwwatil matin ala ye ban adamaden daminɛ kama fɛn fɔlɔfɔlɔ min ye man ɲini o de ye ala bato min ye wajibi ye ka tɛmɛ o kan i bɛ yɔrɔ ma janya ala sɔsɔ la maa maa ye ala sɔsɔ ye k'a to yen kabi dara don min fo ka taa se i sa don ma kabi b'a décision ta don min fo ka taa i ni tigɛ i k'a dɔn sitana b'e de kɔ nka maa minnu filɛ nin ye barisodaw la maa minnu filɛ furɔso kɔnɔ nin maa minnu filɛ ala sɔsɔ la i k'a dɔn sitana yɛrɛ bɛ siran mun ɲɛ bari sitana ka kuma na a y'o de fɔ maa maa ye ala kuta siɲɛ kelen i tɛ se k'a bila ka ban sitana in sɔrɔ ka ban o de kama i bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ala sɔsɔ bɛ se ka lazarati n'i ma dɛsɛ kana to i ka don a da fɛ kuma tɛ k'a nɛnɛ bari n'i donna a la kaban i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ bilen ni ala yɛrɛ ka dali kala tɛ ani ala taara ka kunnaja bari ala ye maa dɔw da k'a tɔnbɔ ala ma tisi wɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ don alijinɛ kɔnɔ o maa dɔw b'u si bɛɛ kɛ ala sɔsɔ la ka t'u denmisɛnnin ma a dɔw bɛ san 80 san 90 u b'o balo u bɛ ka ala kuta nka saya bɛ surunya la waati min a bɛ se ka ala ko fɛn dɔ to wali dɔ bɛ ala ko dɔ kɛ wali a bɛ dɔ ka wajibi dɔ lamɛn ala ko ka bila kanu na a bɛ tobi dɔrɔn tile dama kan a bɛ san a bɛ taa diinɛ kɔnɔ o de ye jɔn kunnadiw ye nka ala to kɛ ye ni maa min ye nin bɛ sa ka ala kuta bari k'e bɛna san 90 san 80 o layidu tɛ maa si ni ala tɛ wala bari ala ka saya a bɛna bani adamaden ma cogoya de la i tɛ lahara jɔn don i k'a wuli don dɔ don min i t'o dɔn cogo min dɛ saya fana bɛ na i ma o cogo de la n'i donna ilmul hakika kɔnɔ a nacogo bɛ yen ala y'o kungo ta k'o di jɔn ma o ye dɔnnibaagaw de ye maa minnu siranna ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ ala yɛrɛ y'o de fɔ a ko man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ala ko ni maa min siranna ni ala ɲɛ a ko ko mana gɛlɛya cogo cogo ni ala bɛ bɔda d'i ma wa bɛ fɛn k'i sɔn garisɛgɛ la a ma min di maa tɔw ma a na e sɔn limaniya la maa tɔw ma min sɔrɔ fɛn jumɛn b'o lase ma ittaqullaha sirran wa jahran maa min siranna ala ɲɛ da ɲɛ i kelen pe
Katila ka sira ala ɲɛ i ni maaw cɛ tugun bari adamadenya yɛrɛ balo nin fɛn fila de kɔnɔ adamaden kelen bɛ yen a bɛ se ka fɛn bɛɛ décision ta a bɛna sigi jama miliyɔn tan da la a jama miliyɔn tan in cɛ la maa si kelen tɛ min b'a dɔn ala ka fɛn di bani adamaden ma i bɛ fɛn dɔ miiri kɔnɔ sisan k'a fɔ ne bɛna na jama in na n bɛna nin kɛ sisan o dɔnniya tɛ maa si la ni e kelen tɛ ala y'o d'e ma ani i bɛna fɛn min baara i ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn fila bani adamadenya bɛ baara k'o de kɔnɔ nka ni maa min siranna ala ɲɛ a fɛn fila in na o tigi de bɛ ala sɔrɔ joona ala yɛrɛ tɛgɛ ye olu de ye bari ni jogo ɲɛna kaban ni jɔ dusukun ɲɛna kaban dɔrɔn baara banna o de kama lahara jɔn don a bɛ taa gɛlɛya f'a dɔ bɛ na kɛ seli tɛ se ka maaw kisi bilen su tɛ se ka maaw kisi bilen i ka jala bɔlen i ka hiji o bɛɛ lajɛlen taara ala ni maakɔrɔfɔ ala ni nkalontigɛ ala ni namara olu bɛɛ lajɛlen taara o la ala bɛ sɔrɔ ka na ɲininkali kɛ a ko yala karisa i ni dɔnnibaga dɔ ma jɛ hali seconde kelen wa o ɲininkali bɛ kɛ waati min i b'a sɔrɔ fan dɔ b'o kɛnɛ kan a yɛrɛ kun tɛ fɛ k'o dɔnnibaga y'a ɲɛ la ala b'a fɔ n'a y'a sɔrɔ i ɲinɛna seconde kelen n bɛ se ka yafa i ma o kama bari ala bɛ mɔgɔ dɔ to yen mɔgɔ dɔ kama o de kama nabi ɲumanw caman bɛ yen kiraw caman bɛ yen u bɛna dɛsɛ ka taa bani adamadenw sɔrɔ nali don ala kanubaga n'o ye ala kira muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ala bɛ sɔrɔ ka na ala kira de lamɛn ala kira bɛ awa bani adamadenw sɔrɔ nali don bari fɛn minnu kɛra dugukolo sanfɛ adamadenw ye ala ka kuma kɔtarili minnu kɛ adamadenw ye ala sɔsɔli minnu kɛ a ka kumakanw ni a ka barikaw la ni ala ko k'an na t'i fɛnsɛ ni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na maa si kelen bɛ ten min sen bɛ siratu tigɛ nka ala ye tɔgɔ dɔ da a yɛrɛ la a ko arrahman arrahim a ko hinɛ masa fi duniya hinɛ masa fi akhira o hinɛ min filɛ ni ala y'o fɔ a bɛ sɔrɔ ka na o hinɛ de pose sisan a bɛ bani adamadenw ni ala yɛrɛ cɛ ka kɛ a b'o bin ka bɔ yen nka fɛn jumɛn bɛna gɛlɛya o kɔfɛ o ye adamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ala ko ale tɛ se k'o jurumi yafa n'i sera ala ma ni maa tɔ ye jurumi ye i k'a dɔn i ka jurumi don dɛ wa a bɛ minɛ de wajibi la k'a d'a ma maa tɔw bɛ daminɛ ni fɛn jumɛn ye maa minnu bɛ sugu la maa minnu bɛ bitigiw la a ye fɛn kɛ a k'aw tilen a ye fɛɛrɛ kɛ ni ala ta ye ala y'a fɔ cogo min a ye fɛɛrɛ kɛ ni ala ta ye ala ko ale ye sanni feere ta nka haramu a ko riba a y'o haramu dɛ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ na ni haramu ye e bɛ ka balo feere dɔ ma 50 boli la mɛ i yɛrɛ ni ala kira cɛ i ye fɛn min bɔ a la i b'a da dɔn siman feerelaw e min ye siman sɔnni ka dɔ bɔ a la mɛ i bɛ siman bɔrɔ feere mɔgɔ ma siman feere la i ye min bɔ a la k'a fara kɛrɛfɛ i yɛrɛ b'a dɔn o mɔgɔ joli bɛ dugukolo in sanfɛ bi n'o ka denbaya bɛ balo o la o dama de faralen ɲɔgɔn kan ni ne bɛ taa tile ka maa la lahara a ma ɲinɛ ala fɛ ala k'an kisi ka bɔ nin bɛɛ ma a b'a deli ala fɛ ala b'an wele don min o k'a sɔrɔ an b'a ka sira jɛlen kan ala k'o kɛ ala kɛra ko ma sɔli ala la sɔli an bɛ dugawu k'an ka kuliya ye ani silamɛ furu ɲuman fɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ o la ala k'o dayɔrɔ suma bada lafiya ala k'o d'u ma ala k'o kɛ ɲɛsigi ye ala ta ka hɛrɛ la ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta bɔn kɔnɔ ala kɛra bonya kama sɔli ala la sɔli ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قول لله رب العزة جميعا لا اله الا هو اله المصير سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على اشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين